A digi nin biton fima in kan n'a sɔrɔ k'i ye mɔgɔ kura de ye i ma deli ka abonné an ka page sanfɛ fɔlɔ yanni ka video in lajɛli daminɛ kana na ɲinɛ k'i abonné i bɛ video in aimer o bɛ fanga di video ma ani ka courage don an na an ka baara la kana ɲinɛ ka cloche de notification activer o b'a to an mana video kura fɛn o fɛn labɔ i bɛna bɔ a kalama. Ne ka collaborateur cɛman ka fara musoman kan b'aw waleɲuman dɔn aw kɛlen ka aw sen bɔ aw kɔnɔkɔrɔ ka na n ka invitation jaabi. Bi ne nisɔndiyalenba de don. Kuma daminɛ na ne tun taara n ka kalan kɛ Faransi. N tilalen kɔfɛ n ka kalan na n tun bɛ se ka baara kɛ yen nɔ. Rêve min tun bɛ n na n y'a laɲini ka na o réaliser n ka jamana kɔnɔna na. N ko n ka jamanadenw mago bɛ baara la o kama n bɛ se ka entreprise dayɛlɛ yan nɔ yalasa ka mɔgɔ caman labɔ chômage la. A wagati wari foyi de tun tɛ ne bolo, hakilina dɔrɔn de tun bɛ ne na. Nka Ala ka dɛmɛ nana ka fara n teri damadamaninw ka dɛmɛ kan, ka fara aw ka danaya kan, an sera ka baarakɛyɔrɔ dayɛlɛ mun ɲɔgɔnna ka dɔgɔ Guinée yan. Bi n b'aw waleɲuman dɔn, n'aw ka danaya tun tɛ an tun tɛ se yan nɔ bi. Kuma lasurunya la n ye baara kɛ entreprise in kɔnɔna na fo ka taa se bi ma. O la wagati sera ne fana ka walan sɛmɛ k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma. Ka d'a kan masa kelen tile tɛ diɲɛ laban. Denmisɛnnin ɲumanw bɛ yan nɔ, hakilina ɲuman bɛ minnu na n'u bɛ se ka baarakɛyɔrɔ in lataga ɲɛ ka tɛmɛ nin bɛɛ kan. Denmisɛnnin hakiliman bɛ yan nɔ, danaya mɔgɔ de don, a tɔgɔ ye Abdulayi Kamara, baarakɛyɔrɔ in bɛna di ale de ma. Abdulayi kabiri n'a ye baara daminɛ ani bi ni ɲɔgɔn cɛ ma tigɛ a la hali tile kelen. O de kama n bɛna sansi d'i ma ka baarakɛyɔrɔ in to i bolo n dalen b'i la i bɛ se k'a gérer. O tɛmɛnen kɔfɛ Abdulayi ka adjoint n'a tɛ yen nɔ mɔgɔ min bɛna bila a nɔ na o ye ne yɛrɛ denmuso ye Aïssatou Touré. Ka kɛɲɛ ni aw fila ka dɔnniya ni aw ka courage ye n dalen b'aw la a bɛna baarakɛyɔrɔ in latɛmɛ yɔrɔ la ne y'a dan yɔrɔ min na. O hukumu kɔnɔna na n bɛ dugawu k'aw ye Ala ka baara in ta fanga di aw ma ka aw kɔlɔsi a kɔnɔna na. B'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn aw kɛlen k'a ka ciw to yen nɔ ka na an ka wele jaabi. Foli ni waleɲuman dɔn kɔfɛ tellement que ne nisɔndiyalen don bi n'i ko ko n ka tasuma faga ni n daji m'a faga nunji b'a faga. Tiɲɛ yɛrɛ la nin ye responsabilité ba ye mun kalifala ne na. Mɔgɔ min bɛ se ka nin ɲɔgɔnna cɛba nɔ nabila tiɲɛ yɛrɛ la o tɛ ko nɔgɔ ye. A ye danaya min da n kan n kelen tɛ s'a kɔrɔ dɛ, n b'a ɲini aw fɛ a ka n dɛmɛ baara in na. N bɛ layidu ta bɛɛ lajɛlen ɲɛna yan nɔ k'a fɔ n bɛna n seko bɛɛ lajɛlen kɛ nin cɛba in ye baarakɛyɔrɔ in dan yɔrɔ min na n k'a latɛmɛ o yɔrɔ la. Nka i n'a fɔ n y'a ɲɛfɔ cogoya min na o tɛ se ka kɛ aw ka dɛmɛ kɔ dɛ. Équipe min filɛ nin ye an bolo ni bɛɛ lajɛlen y'a kɔnɔna jɛya ka baarakɛyɔrɔ in minɛ i n'a fɔ i yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ n dalen b'a la an bɛna se an ka laɲiniw ma. Monsieur Touré n b'i waleɲuman dɔn i ka ɲumanya la ka ɲɛsin jamana in ma. O tɛmɛnen kɔfɛ baarakɛdenw fana bɛɛ lajɛlen ko k'u b'i waleɲuman dɔn. K'i y'u labɔ chômage la ka baara d'u ma k'i ye patron ɲuman de ye. K'i ye danayamɔgɔ de ye u tile kelen i ma deli ka u ka sara bila retard la jango k'a tigɛ. O la i bɛ se ka baara bila i kun kɔrɔtalen wa i hakili sigi k'a fɔ i y'i ka baarakɛyɔrɔ to mɔgɔ ɲuman ka bolo kan. I félicitations n terikɛ i ka nomination ko la. Tiɲɛ yɛrɛ la i b'a mérité ka d'a kan baarakɛla de y'i ye, courage b'i la wa i ye danayamɔgɔ fana de ye. A sika yɛrɛ tɛ n na k'a fɔ k'i bɛ entreprise in lataa ɲɛ nka o n'a ta bɛɛ n bɛ dugawu de k'i ye Ala ka baara in ta fanga d'i ma. Amina Ala k'o dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ i ni ce kosɛbɛ Mukhtar. Tiɲɛ yɛrɛ la nin ye jɔyɔrɔba ye n tɛna na nkalon tigɛ ka Monsieur Touré ɲɔgɔnna remplacer o ye responsabilité ba de ye. Nka n labɛnnen don baara in kama. N dalen b'o la. N bɛ Ala waleɲuman dɔn n kelen tɛna na baara in kɛ n furumuso bɛna na kɛ n kɛrɛfɛ. Baara in ɲɛdɔn b'ale la ka fara kan courage fana b'a la. An bɛna jɛ ka baara kɛ yalasa ka baarakɛyɔrɔ in labonya. Tiɲɛ yɛrɛ la i ye sansiba de sɔrɔ i muso ka baara k'i kɛrɛfɛ nin kɛcogoya la tantɔ. Couple kan ka ɲɔgɔn soutenir domaine bɛɛ lajɛlen na. En tout cas n bɛ dugawu de k'aw ye Ala ka ko in ɲa aw bolo.
I ni ce kosɛbɛ i ka encouragement na. I komi i ka nali ka caya nɔ, a dɔw la aw bɛna bɛn ni ɲɔgɔn ye don dɔ la, o la ɲɔgɔn don bɛ tɛmɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ. N kɔrɔtɔlen don k'a ye ɲɛ na, o bɛ diya n ye kosɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ de, ka d'a kan wagati bɛɛ i b'a tɔgɔ la kuma de la. N bɛ fɛ k'a dɔn nin ye muso kunbaba jumɛn de ye wagati bɛɛ n'i b'a tɔgɔ la kuma fɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la muso kunbaba de don, baarakɛla de don, courage b'a la, wa a bɛ ɲɛdɔn baara in na. A tɛ mɛn aw bɛna ɲɔgɔn ye. Baasi foyi t'a la. O tɛmɛnen kɔfɛ, ne muso Madina ka kow bɛ cogo di? Est ce que a bɛ ka baara in ɲɛdɔn wa? Kuma juguman tɛ n bolo n bɛ se ka mun fɔ a kan. Au contraire, baarakɛla yɛrɛ yɛrɛ de don, courage b'a la. A nalen dɔgɔkun damadamani dɔrɔn a ye baara in faamuya teliya la ka tɛmɛ mɔgɔw kan, a nana mɔgɔ minnu sɔrɔ yan nɔ. Ka fara a kan a bɛ mɔgɔ bonya. N dalen b'a la an tɛna n'a ka 6 mois stage kɔnɔ yɛrɛ, an bɛna n'a ta baara la. Nin mɛnni diyara n ye yɛrɛ yɛrɛ de. I ni ce kosɛbɛ Abdulayi. Ne yɛrɛ tun b'a dɔn k'a fɔ baara ka d'a ye. Ne tun sigilen tun tɛ n'a ye k'a fɔ a bɛ se ka baara in continuer. Nka ka nin kuma mɛn directeur yɛrɛ da, tiɲɛ yɛrɛ la n hakili sigira yɛrɛ yɛrɛ de. I hakili sigi i muso bɛ bolo ɲuman kɔnɔna na, nka i fana ka continuer k'a soutenir so. I bɛ courage don a la. O bɛ se ka kɛ sababuya ye ka baara in nege don a la kosɛbɛ. N'Ala sɔnna a ma, n bɛna n seko bɛɛ lajɛlen kɛ k'a encourager. I ni ce kosɛbɛ ne kanubaga. O tɛmɛnen kɔfɛ n bɛ fɛ an ka baro kɛ Abdulayi ka ko la. N'a bɔra ɲɔgɔn kan baarakɛyɔrɔ la sisan. A ye kuma caman fɔ n ɲɛna i ka kow la. A ko i ye baarakɛla de ye, courage b'i la, wa i bɛ baara faamuya teliya la. Ka fara a kan i bɛ mɔgɔ bonya. Tiɲɛ yɛrɛ la a ye n kun kɔrɔta n'i ye yɛrɛ yɛrɛ de. Ne tun b'a dɔn k'a fɔ baara in tun ka di i ye, nka ka nin kuma nasuguya in mɛn i ka patron da, tiɲɛ yɛrɛ la o bɛ mɔgɔ lanisɔndiya. O la continue tantɔ. I ni ce kosɛbɛ ne kanubaga. N y'a mɛn, n bɛna continue tantɔ. I y'i seko kɛ ka baara in ɲini n ye. N fana bɛna n seko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa n kana na i jigilatigɛ. N ka dɛmɛ bɛɛ lajɛlen b'i ye Madina. Ne b'a dɔn k'a fɔ nin ye ko daminɛ dɔrɔn de ye. Tagalen ɲɛfɛ i bɛna jɔyɔrɔba de sɔrɔ baarakɛyɔrɔ in na. N y'a mɛn i ni ce kosɛbɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ n bɛ fɛ an ka baro kɛ ko dɔw kan. I b'a kalama ne kɔrɔmuso Mariam nin wagati in na gɛlɛyaba de b'a kan. Ah bon, mun de kɛra dun? A cɛ kɔrɔlen a ye kɔnɔ sɔrɔ mun fɛ n'a y'a abandonné. O de filɛlen ka segin ka na. Ayi, i bɛ kulonkɛ de la. N bɛ sɛbɛ de la dɛ. A nana k'a bɛ Mariam récupérer. Mariam ma sɔn mun kɛ k'a b'a den ta ka taga n'a ye États-Unis. O t'a bɛɛ dɛ, mun ka jugu ka tɛmɛ o bɛɛ kan, a ye plainte de tigɛ Amidu contre la. Ko ka d'a kan o y'ale muso n'a den ta otage la. Ayi, i bɛ kulonkɛ de la. San 10 kɔ i ye muso min abandonné, sɔgɔmadafɛ kelen e bɛna o nɔfɛ k'i b'i yɛrɛ kɛ i n'a fɔ foyi ma kɛ. Ne yɛrɛ dabali de banna o. Mun yɛrɛ tɛ faamuya ka tila ka taga plainte tigɛ Hamidu contre la. Hamidu min ye ale ka baara jugu responsabilité ta. A banna dɛ. San 10 kɔ a ma Mariam wele k'a ɲininkali kɛ yɛrɛ, jango k'a fɔ a bɛ dɔrɔmɛ 1 wo sɔgɔlen ci a ma. A somɔgɔw fana tile 1 ma deli ka den ɲininkali kɛ, bi k'ale nana o nɔfɛ. Ne kɔni bolo a kunkolo tɛ yen nɔ de, n'o tɛ mɔgɔ tɛ nin kɛ o. Nka kiiritigɛla fɛn o fɛn bɛ yen k'a kunkolo b'a kan da la, o tigilamɔgɔ tɛna den in d'a ma nɔgɔya la. Hamidu occupera nin den in na cogoya min na ka sɛgɛn a ka kow la. N dalen b'a la hali ni kiiritigɛlaw ye den in di Musa ma, den yɛrɛ b'a fɔ k'ale bɛ to Hamidu de bolo. Ne fana b'o de jigiya dɛ. Musa yɛrɛ de tɛ den sɔrɔli mérité. Hamidu sɛgɛnna den ka ko la cogoya min na, tiɲɛ yɛrɛ la a kan ka to ale de bolo. N dalen bɛ Mariam na cogoya min na ani Hamidu y'a dɛmɛ cogoya min na, n dalen t'a la k'a fɔ a bɛ sɔn ka Hamidu janfa ka tugu Musa kɔ, wa den in bɛna na t'u bolo, ne dalen b'o de la. I ka nin kuma ɲɔgɔnya in ye hakili lasigi. I ni ce kosɛbɛ n kanubaga. Ne fa, n dafiɲɛ, n ye n ka bagi sɔrɔ. Ne kɔntana nin ko in na yɛrɛ de n denmuso. N'ale tun b'a la k'a fɔ i bɛna bagi in sɔrɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la i félicitations. I ni ce kosɛbɛ ne fa. Nka est ce que i hakili b'a la i tun ye layidu minnu ta n ye wa? I ko k'i bɛ cadeau kɛ n ye ani i bɛ n bila ka taga Canada. Awɔ, hakili b'a la kosɛbɛ. Ka d'a kan layidu bɛ i n'a fɔ juru de. Ne ka layidu b'a nɔ na wa n bɛna bɔ a sira fɛ. Fɛn min ka di i ye i b'a fɔ n ɲɛna n b'a san ka d'i ma. Wa n bɛna démarches daminɛ kalan nata wɛrɛ i bɛ t'i ka kalan kɛ Canada.
O dun bɛ diya ne ye ne fa, ne bɛ fɛ ka taa an ka kalan kɛ Kanada. Kana na jɔrɔ o ko la yɛrɛ n denmuso, nin ye i ka ko dumanw daminɛtɔla de. I ni ce kosɛbɛ ne fa. N bɛ fɛ i k'a dɔn k'a fɔ kow mana na gɛlɛya cogo o cogo. Kuma fɛn o fɛn bɛ ka fɔ sisan, ka n'olu jate yɛrɛ, i hakili sigi, ne fa ye e de. Ne b'i fɛ kojugu, mɔgɔ si de tɛ se ka kɛ sababuya ye k'o ko tiɲɛ. Ne fana b'i fɛ kojugu ka tɛmɛ i b'a la ka a jigiya cogoya min na. Wa n kun kɔrɔtalen don ka k'i fa ye. O la taa i ka finiw falen, i ka na an ka taga i ka bagi feti kɛ kɛnɛma. N'an tilala an bɛ taga magazin na, i bɛ fɛn suwazi, fɛn o fɛn de ka di i ye. O dun bɛ diya ne ye, i ni ce kosɛbɛ ne fa. Han? I yɛrɛ y'a ye tiɲɛ yɛrɛ la diɲɛ ka dɔgɔn yɛrɛ yɛrɛ de. O la e de ye nin banki in directeur ye wagati bɛɛ ne cɛ b'i tɔgɔ la kuma na, ale terikɛ ye danayamɔgɔ de. Bɛ n kale i ye, ne tun t'a kalama k'a fɔ a muso ye e de. Ne tun y'a dɔn k'a fɔ e de tun y'a muso ye, n tun bɛ kow kɛ cogoya wɛrɛ la. Ɲɛnamaya in siripirisi tɛ ban, an k'o bɛɛ to yen nɔ, ne bɛ yan nɔ baara k'o de la. N nana retraite de la, an bɛna baarakɛyɔrɔ minɛnw dɔw san, autorisation yɛrɛ filɛ nin ye. Awɔ, nin y'i cɛ ka signature yɛrɛ de ye. N ma kɔnɔ miniti 2 dɔrɔn n bɛna wari labɔ k'a d'i ma. O tɛmɛnen kɔfɛ tiɲɛ fɔ an ɲɛna, est ce que i nisɔndiyalen don wa? Awɔ Mukutari, tiɲɛ yɛrɛ la ne nisɔndiyalenba de don. Abdulayi ye mɔgɔ ɲuman de ye, a bɛ n fɛ, a bɛ n bonya. O la nisɔndiyalenba de don a ka furu kɔnɔna na. Ne nisɔndiyara ni o ko ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la. I ni ce kosɛbɛ, o tɛmɛnen kɔfɛ, n bɛ fɛ nin ko in ka to gundo la an mɔgɔ 2 dɔrɔn ni ɲɔgɔn cɛ. N tɛ fɛ n cɛ ka bɔ a kalama k'a fɔ ko dɔw tun bɛ ni i ni ɲɔgɔn cɛ. N b'a jigiya k'a fɔ ne ni e 2 bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ bɛ o de la. Kana na jɔrɔ o ko la yɛrɛ, n tɛna na foyi foyi f'a ɲɛna. Ne yɛrɛ tɛ fɛ teriya min bɛ ne ni Abdulayi ni ɲɔgɔn cɛ o ka tiɲɛ. I ni ce kosɛbɛ Mukutari, o de da ka di an bɛɛ la. Aw y'aw abonné o dɔrɔn de bɛ se ka courage don an na an ka baara la. A ka di e mɔgɔ min ye walasa ka se ka nin video tɔ sɔrɔ walima nin video in n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw, il suffit seulement i ka t'i abonné an ka pagew sanfɛ tel que YouTube walima Facebook walima TikTok walima WhatsApp. Video kura bɛ bila don o don à partir de 17h. Aw k'an bɛn sigira wɛrɛ la.